ɲɛfɔ n'i b'a fɛ ka information bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i b'i su arajo jɛkafɔ la don n'a dugusɛjɛ cɛ o don Boubacar Bamakɔ n'a lamini Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn an sigira kɛnɛ kan min ye laadala jɛmu ye sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de kofɔ bil hak n'an sigira kaba sɛbɛnfura kunna min sɛbɛnnen don an b'o lakali kunnafoni mana bɔ sana a mana bɔ dugu la Boubacar Sidiki k'a dɔn lakali an bolo o ye tɛmɛ an ka taa ye foli ani tɔnni ani barikada an n'o kɛ ka ɲɛsin sɛbɛnnikɛlaw ani dabajigi tugow ma Boubacar Sidiki bi ye ntɛnɛn ye diɲɛ duguba bɛɛ lajɛlen ye kelen min kɔni ye ntɛnɛndonya ye duwaku daminɛ haraba i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔn na Boubacar an bɛ giri ni ka bɔ so bɛɛ bɛ giri ka duguba caman jɛ minɛ nka n'i tugura dɔw nɔfɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn makari ko da don nka a bɛ kɛ cogo di Boubacar Sidiki anw kɔni ma bɔ an ka so an bɛ arajo ka fɔ magwɛn min ye kunnafoni ye ka na joindre ni daw kan baara in de kɛ abada ni maa caman ma jɛ Ahmed Jakite n'ale bɛ kurun kelen kɔnɔ sabula ale tɛnkunnen banna min ye jaw ye ale bara k'o ta k'o yɛrɛ kɛ kogo b'a ni ji bi cɛ nka an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na dungare la min ye fiɲɛ tulukala ye kumakan fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ yan ale de bɛ kɛ sababu ye k'o ɲɔni diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ e ne fila sɛbɛnfura dalen don a ɲɛkɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta kala k'a kɔnɔ ko sidɔn k'a lase ni ji bi ye yamaruya di ele ni an b'an kɛ baji kan o bɛɛ bɛ an bɛ dugawu de kɛ tɛnɛ ni danba ye hali busa ala ka sijani kɛnɛ ya rabbi Allah a ko Mali kan ka wele wa Mali ni weleli ka kan ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bɛ bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 70,000 min ye siɲɛ 70,000 siɲɛ 300 ani siɲɛ 5 Boubacar sɛbɛnfura in bɛ ko m'a bila bɔli la cɛbilen dara mɛn ale ka journal don sɛbɛnni daminɛtɔla don i y'a daminɛ tuguni cɛbilen ka journal don Boubacar Sidiki nka min mana kɛ n'o ye ɲuman ye o ka lakari Boubacar Sidiki i k'a dɔn toit duman de ka di ni toit goman ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn cɛbakɔrɔ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bila la baara o baara la Boubacar Sidiki o kɛli k'a ɲɛ Boubacar Sidiki foroba baara fara kɛ n yɛrɛ ye ka o de ɲɔgɔn dɛ Boubacar Sidiki n'i ko Mali ŋanaw to a ka fɔ a bɛ ni ka san 40 bɔ ŋana minnu dɛmɛna ɲɔgɔn kɔfɛ Boubacar Sidiki jango banki ko la a ko i k'a dɔn cɛ kelen bɛ yen a to a bɛ fɔ o ye Ablaye Dafe ɲɔrɔ ka den don i k'a dɔn Sɛkinɛ kalanden don Boubacar Sidiki n'i y'a mɛn ko maasɛbɛya baara ɲɛdɔn jamana kanu faso yɛrɛ baara kɛli k'a kɛ wasa kɔnɔ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ Ablaye Dafe a b'o cɛŋanaw to a la min ye banki ye Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔnniya ani sɛbɛ bonyana min ye farafinna jɛ banki bolofara min bɛ n'o ye BOAD olu ye wele bila ma BOAD n'o de f'i ye olu ye wele bila ma a ka kɛ ɲɛma dangan ye a fɔra min kɔ o ye Musafa Ben Barika ye Boubacar Sidiki k'a dɔn tuma min ni Ablaye welela sɛbɛnnikɛla ko maliden bɛɛ lajɛlen ko bil hak sisan kɔni bankitigi yɛrɛ welela ɲɔrɔ ka den don Ablaye Dafe Boubacar Sidiki i k'a dɔn hadamadenya ni majigi o de y'a y'a ta ye o de nana ni danaya ye i k'a dɔn baara kɛ ɲɔgɔn ɲɛ fo ka taa se jamana ɲɛmaw ma fo ka taa se farafinna ɲɛmaw ma Boubacar Sidiki k'a dɔn wele ka da ka kuma min n'a fɔra ko ɲɛmaa bɛ ɲini ka ɲɛmaa baara ka ɲini BOAD la Boubacar Sidiki i k'a dɔn caman hakili jiginna na nka min ye wulikajɔ ni jateminɛ a ma mɛn koyi sabula conseil d'administration n'o y'u ka ɲɛmaaso ka ɲɔgɔn ye olu farala ɲɔgɔn kan k'u bolokɔni ɲɛsin Ablaye Dafe de ma avril kalo tile 11 Boubacar Sidiki k'a dɔn kuma min n'o kɛra bonya in dara ka fɔ a ye a yɛrɛ ye bonya in da k'a di jamana ɲɛmaaw ma sabula nin ye Mali toit duman de ye Boubacar Sidiki ale tɛ kɛ foyi ye diɲɛ na i k'a dɔn jamana a ɲɛmaaw ka hakilina kɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye san 5 baara dankɔrɔba in welela wulikajɔ la min ye yɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o Serge Ekuye Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko nin ye hakilina bɔ k'a bi Dakaro mars kalo tile 26 san 2021 ka kunnafoni jɛnsɛn n'i ko banki a fɔ wari marali n'i ko banki a fɔ wari baara ɲɛdɔn n'i ko banki Boubacar Sidiki a fɔ nafolo yɛrɛ sɔrɔli kɛcogo ɲuman dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i b'o ŋana minɛ ŋanaw ɲini jamana
jamana in kɔnɔ Baba Sidiki k'a dɔn Ablaye Dafe don sɛbɛnnikɛla ko a ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ni ka taamasiyɛn to a ye hakilina to sabula nɔ ni nɔ minnu kɛra a fɛ Baba Sidiki o dɔnnen don farafinna babolo in kan i b'a ye k'a fɔ maliyɛn kelen min sera ka Mali banque ta ka taa turu farafinna jamana wɛrɛ la a k'i b'a ye k'a fɔ o daminɛna Ablaye Dafe de la sɛbɛnnikɛla ko a ma dɔn o ma dɛ Baba Sidiki k'a dɔn Dafe yɛrɛ min kɔni banque kalan ya a y'o kɛ min ye denmisɛnya ye san 1954 a bangena ɲɔrɔn du Sahel ka wulikajɔ boloda Baba Sidiki a ye kalan minnu kɛ ani dɔnniya minnu b'a la n'i y'o sɛbɛnkura lajɛ i b'a jigi k'a fɔ jɔnwa la nin dɔnniya in nin jɛ in ni nin ka kan Baba Sidiki n'i y'a mɛn tubabukan na il est sorti major de sa promotion o ka ɲi c'est sorti quoi ne ma kɛ major a bɔra ENA in de la dɛ major de sa promotion san 1977 Baba Sidiki k'a dɔn o wulikajɔ nana kɛ banque y'i bolo bɔ a nɔfɛ o don banque min n'u k'a ma BMCD Baba Sidiki olu y'a wele Dafe ko tiɲɛna banque baara ka di nka min ye kalan ye ni dɔ fara la dɔnniya kan a bɛ kɛ sababu ye jamana ka nafa Baba Sidiki k'a dɔn a nana i bolo maana bɔ Alibana États-Unis jamana na ni ka taa kalan kɛ Baba Sidiki ka laban ni ka kalan kɛ fana min ye Faransikaw fɛ yen Baba Sidiki ko lɔkɔliso min ma ITBI n'o ye Paris ye Baba Sidiki k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri nin dɔnniya in bɛɛ lajɛlen dɛgɛnɛlen sabatilen kunkolo dɛngɛnɛ na san 1981 a sɛgɛrɛla ka segin ka na Baba Sidiki k'a dɔn a donnama in kama sifin don a ɲɔgɔnna denmisɛnnin tɛ banque la sabula o don y'a sɔrɔ a bɛ san 40 na a nana baara daminɛ Baba Sidiki k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri dɔɔni dɔɔni mɔɔw nana dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw nana dɔn k'a fɔ nin kamalen min natɔ filɛ nin ye nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye Baba Sidiki k'a dɔn k'i t'o la fo ka na BDM ko sigi sen kan k'i t'o la ka banque wɛrɛ sa ka fara banque kan a fɔlɔla Dafe de la Baba Sidiki k'a dɔn ka laban ni ka banque mɔnɔbɔ ka taa sigi k'a dɔn diɲɛ jamana wɛrɛ la farafinna jamanaw na Baba Sidiki a dabɔra Dafe de la sɛbɛnnikɛla ko min ye diɲɛ dɔnnikɛlaw ni farafinna dɔnnikɛbaw ye minnu kɔni bɛ jateden bɔ k'a bin i k'a dɔn katimu kɔnɔ nafoloko taasira la Baba Sidiki sɔn kelen don a ma bɛn kelen don kan k'a fɔ min ye Ablaye Dafe a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Baba Sidiki a b'a ta yɔrɔ dɔn a b'a kuma yɔrɔ dɔn a b'a sigi yɔrɔ dɔn a bɛ don min na a y'o fana dɔn Baba Sidiki sɛbɛnnikɛlaw ko ni nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan nin de ye tanuba ye ka ɲɛsin jamana ma wa don kelen da kelen a ma ɲinɛ faso kɔ n'o tɛ hali ministre des finances a y'o kɛ hali n'o kun da Ala ma janya sabula o taara bɛn Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirili ma Baba Sidiki a y'a ta k'a da Ala kan maa mana sɔn k'i ka ko di Ala ma Ala t'i janfa siga t'o la Baba Sidiki nin dafe kelen in de ye i k'a dɔn ŋanaminɛŋana caman bɛ jamana in kɔnɔ banque la n b'u to a f'i ye Mamadi Gɔrɔjɛra i y'a to a mɛn yan Dafe ka denmisɛn don Njayi min kun bɛ BDM directeur la Ibrahim Njayi Dafe ka denmisɛn don min bɛ yen bi Kɔnte Dafe ka denmisɛn don Dafe de ye nin bɛɛ formé et c'est la succession totale d'une génération à une génération bi Afrique centrale Ivoire ɲɔgɔn na bɛ yen Dafe de y'a kalan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu jɛko ani Foroba ɲada karamɔgɔ dɔ tun kɛra ne ye républicain bila ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la sirène la sirène Bisidi Sɛnbara nin y'a ka fasiri ye Bisidi ko min ye anw ka sɔrɔ bosobaw ye ka taa se Egypte délégation belebele min bɔra Misira jamana kan k'anw ka jamana magwɛ ka tile damadɔ n'o ye tile fila baara ye k'o bolo da i b'a ye k'a fɔ anw ka sɔrɔ bosobaw ni Misira jamana sɔrɔ bosobaw o sigila kɛnɛ kelen kɔnɔ ni ka hakilinaw ni ka o falen maju kun bɛ yan n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni n'i y'a lajɛ min ye kɛnɛ in a cogoya de dala ko forum Egypte forum d'affaires Mali Egypte Mali ni Misira jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye jago ye a sera a bɛ se ka ɲɛnamaya ni ka tila k'a jidi cogo min na hakilina ninnu dala ka bila o minɛn de kɔnɔ ka bɛn alamisa ma juillet kalo tile 24 san 2025 wa nin kɛnɛ kɔnɔna na min ye maa kumaba caman ye olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ i bɔra ka min ɲininkali kɛ sisan n'o ye Maju Sɛnbara ye a ma kɛnɛ sɔrɔ ayi n lamɛn kɛ a ma kɛnɛ sɔrɔ k'a ka danga de tun bɛ yen Bɔkari Tanja Maju kun tɛ yen a kun tɛ yen
ibe vega na min créé o te majo kunde ba se sila kun o ne tuma kera ga ye yina ibara ne bala ga sebe min gala ni to afo kana presse ma oh nam mi ye wuli ka joy ba ka fo ni wati labanu nuna jema chama be jamana jauna munu ngoni be nu keme ka u soni bo mali nofe ka sabuke u ba fe ka teriya ni ka obamba ni teriya yere tani wanje teriya kurwa annu be se ka do chugo mina ka dili bamba ngani ya la jami onga jamana yi na yere keme ka bolo ko fe mine ma wara munu be ko kana na ulu go ko ni sira onga jamana ka mi ye chige no agriculture ya bolo fara mise su ko bele jili ko ni i wada ola ibe no bo o fara bole goy mi onga dugu jogoro na folo o dugu nte mana mi ye sanuye petroli kata se ana nyango wero ma munu be se ka ke sabu ye jamana flaka teriya ko nana jamana ani jamana wero tesra tamalila jamana de sigi ba kilin la bele jili ka se ka nafa soro wa mi anga usine ngo ye ulu fana be se ka bamba chogo mina ni ya laje iba yin sa ka fo mi misra jamana mauka ni delegation bele ye anyama ya no ya soro buso bo ka sra samela ye anyama ya gunda me ga di mami ma ode ye o ka chambre mi no nya shimbe o ka usine ko ma fo ka ta se mi ye o ka jagoko o be sa ga do bala choko mina o nyama ba ode Sherif Mustafa El Gabaliye ale ko ni ya jira sa ka fo ni an ga soro buso bo ka se ga sigi kena gelen ngoro ka hakil nan jaga bo baye fana a kera kene fana ye kene mi ni tege no blas chama ngera sema fura chama na mi ye wati ni dona to konna na o be no nyeshi fami ma ina fonda tu la famu no naziza o de mi ye sene dugolo ka se ka a ke dugolo nyuma ye na ba wele ko fertilisation des sols ya do o be no ko fola be o be no ko ni ka o de mana kata se dugolo na fulo o be se ka bochu ko mina mi on wa dugolo na fulo anga se ka no soro mi ye shifti jamana ulugo ku labe ambe o ko nunu bele jile kama wa uba fe ka se ka ubamba farafina klebi fe bole ngonnana ga kerengere yala mi onga faso malibai ibaye ka fo uko kubenu yeshi kana to andisra sa ay afama sa agil de dina anterga do de be ya damde la mesa abe abija ko jamana moti ga dedu ada ma dete kuma gulo fayo fertilisation agil dina abi kuma kolo de fo kabina ala yi jamana da ma deli ka kuma duma bo anderga wara be oye na masa furo de nyini ka leta kabla ko kuna groupe i ka do kolonzeu ani chateau d'eau ala nye dongo do da jamana bina ka fo ko na ma fo pompe tiena go groupe tiena kona te yini ga flo ga paga ngwede je dongo do mi do sala ji dongo manye forotigi yɛrɛ laban sɔn o découragera o ko cɛ vraiment e yɛrɛ ka i ka nin ko in diyara quoi e nin yɛrɛ hɛrɛ a ko ka ca dɛ ni namasa foro ye san joli hali bi namasa ma se ka den kɛ a ye cɛ jaabi minɛ i b'a dɔn ko kuma k'ale de bɛna kɔnɔ da namasaw la mi ye fertilisation o de hakili dugukolo ka dugukolo sigi kuraya la ka nɔgɔ ka banba kosɛbɛ walasa fɛn minnu bɛ tura ka wali fɛn minnu bɛ sɛnɛ a sanfɛla la olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ nafa ye wa kɛnɛ in kɔnɔna na i b'a ye anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jagoko ma ani anw ka jamana usine ko taabolo bɛɛ lajɛlen ma Musa Alasani Jalo fulakɛ ka taa se min ye chambre de commerce d'industrie du Mali n'o ye jagokɛlaw olu ka soba ye o ɲɛma danga n'o ye Boubacar Tanja ye i b'a ye k'a fɔ ale ninnu maa fila de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka maa ninnu bisimila ka se ka kumaba caman kɛ jigisigi kuma na ka ɲɛsin u ma walasa min ye a kana mɛn tuguni koyi u b'a fɛ ka baara minnu boloda ka ɲɛsin faso Maliba ma o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka boloda jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jamana fila in kɔnɔna na olu ka se ka bɔ a nɔ ma o bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ a tɔnɔ na nin ko sɛbɛn sɛbɛn na Salo ka bɔ La Sirène kɔnɔ Bisiri Sɛnpara a ka fasiri don
Boubacar mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma flambeau ni y'a boli ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 30 ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seydou k'a kɔnɛ Boubacar Sidiki a bɛɛ ta sama kunkolo tobilen mana da kini kan ni Ala ma jan kɛ kini tɛ sɔrɔ k'a dun Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye tosira tɔ a ka gwa a bɛɛ ta min ye Yusufu Bacili ye sariyatigiw n'u ka dɔnniya kɔni bɛ ɲɔgɔn na nka kuma ni kuma minnu bara ka fɔ kɔsa in na ani dalu minnu bara ka bɔ kɛnɛ ma Boubacar Sidiki k'a dɔn Yusufu Bacili ni Ala farala kan ani sariyatigiw bi fara ɲɔgɔn na sabula min ni min fɔra Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye nuziri ye nuziri fɛn minnu bɛ ni Covid kuma n'a fɔra ko chambre de commerce ka taa san Boubacar Sidiki k'a dɔn k'o bara ka jɛya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnfura laban minnu bɛ yen minnu bɔra kɛnɛma o b'a jira k'a fɔ vérificateur général yɛrɛ da ye min fɔ dɛ Boubacar Sidiki kuma lamɛn dɛ Yusufu Bacili a ma dɔrɔmɛ 20 juin a ma dɔrɔmɛ 20 dun mugan ma tunun a kɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn wari in dira a ma ko a ka taa minɛn minnu san a ye minɛn in bɛɛ lajɛlen san wa a bɛɛ dafalen don Boubacar Sidiki minɛn ninnu dira min ye a bɔ vérificateur général a ko fana a sɛbɛndiyara a ma minɛn ninnu dara ka taa di a diyɔrɔ la wa a tilala a tilacogo la o tuma sɔnni bɛ min a gɛlɛyara Boubacar Sidiki nka tubabu kanfɔla cogoya nɔfɛ Boubacar Sidiki a ko ayiwa ko fiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn in na Boubacar Sidiki a ko ni sugubulon dir'i ma contrat sɛbɛnni na Boubacar Sidiki i k'a dɔn wari dɔw kan ka taa sara l'impôt la Boubacar Sidiki i k'a dɔn l'impôt ka wari ani patente dɔ bɛ yen musaka misɛnnin dɔ i kan k'o wariw sara n'o wari ma sara dɛ Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn ale b'a nɔ minɛ o de la hali o yɛrɛ min filɛ nin ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin ko in kun ka teli bana de bɛ jamana kɔnɔ ni minɛn ninnu sanni a kan ka teliya u ko droit bɛɛ lajɛlen binnen don impôt binna taxe binna fɛn bɛɛ binnen don o tuma a bɛ minɛ cogo di c'est tout est subventionné ayi ainsi a nɔminɛkun de ye mun ye n bɛna o f'i ye o Boubacar Sidiki tubabukan lamɛn dɛ exonération sur tous les produits o don wa o tɛ subvention in don subvention in tɛ Boubacar Sidiki ko kuma mun de bɛ yen gɛlɛya yɛrɛ dun ye mun ye ɲininkali to min bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko nin sɛbɛn ninnu jɛra Boubacar Sidiki k'a dɔn don min masigi ninnu sanna n'u bɛna jamana kɔnɔ a kunbɛli taara kɛ aéroport la a don minisiri min n'ale bɛ jago kunna o kun bɛ yen ministre de transport o kun bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn u y'a da kelen fila saba fo 2 millions 20 Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnjɛla k'o sɛbɛn di a kan ka doni ka taa yɔrɔ min o fana ɲɛfɔra o kelen o kelen sera a seyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen fana ye sɛbɛn di anw ye nin sɔrɔ wa nin den hakɛ don Boubacar Sidiki k'a dɔn ni ninnu farala ɲɔgɔn kan sariyatigiw bɛ min ɲini o ye dalilu de ye koyi Boubacar Sidiki nin dalu minnu bara ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko a video bɛ yen ani lɛtiri minnu bara ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka taa Yusufu Bacili a kanu na sabula a bara ka jɛya su fara tile kan k'a jira k'a fɔ min ye Covid i k'a dɔn masigi minnu sanna a bolo Boubacar Sidiki k'a dɔn sonyani ma k'a la ɲaami ma k'a la n'o dɔnna Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa sariyatigiw kan ka min ni min kɛ maa t'u ka baara f'u ye dɛ Boubacar Sidiki kan ka min ni min kɛ u yɛrɛ b'o dɔn nka kunnafoni minnu kɔni bara ka bɔ bi Boubacar Sidiki ni mɔgɔw bara k'olu lakale ɲɔgɔn ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa hali ayiwa Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bannen kɔfɛ maa minnu nana o kɔfɛ fanga na minisiri kura min sigira jago kunna Boubacar Sidiki k'a dɔn o ye lɛtiri kɛ ka taa di premier ministre ma o don y'a sɔrɔ Mukutari Wande ye premier ministre masigi den hakɛ in bɛ yen min sanna ka bila anw ɲɛ a bɛɛ lajɛlen dafalen don wa i k'a dɔn o ko a y'a tila tile saba o bɛɛ lajɛlen tilala k'a ban Boubacar Sidiki nin sɛbɛn ninnu jɛlen don sɛbɛnnikɛla ko n'a danna nin ma ni ko wɛrɛ tɛ yen dɛ Boubacar Sidiki y'a dɔn ko jɛra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ flambeau kɔnɔ a ka bi bɔli la Boubacar n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko inter de Bamako n'a kɔnɔna ko a ka Daramɛ nin y'a ka fasiri ye Daramɛ ye mun fɔ Daramɛ ko min ye wulikajɔ ye k'a sela sa ko an k'an hakili jagabɔ ka ɲɛsin Énergie du Mali SA ma Énergie du Mali bana min b'a la a bɛ ɲini ka kɛ diɲɛ laban banaw dɔ ye koyi bawo n'i y'a furakɛ dɛ cɛ ina maa jatigɛ koyi kabi san joli énergie bɛ bin ka wuli la a dɛsɛ bɛ ka jɔ a sen fila kan sanu filɛ ka miliyari caman de d'u ma hali bi n bɛ nalen o a ɲɛfɔ n ye min ye a ka Daramɛ ka wuli ka jɔ ye inter de Bamako kɔnɔna na a fɔra ko n y'a f'i ye cogo min na kuma daminɛ kɔnɔ ko waati sela sa an k'an hakili sigi ka se k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili fara ɲɔgɔn kan waasa min ye Énergie du Mali SA ye a bɛ taabolo minnu bɛ a la a n'a ka baarakɛla maa 3000 olu ka wuli ka jɔ
dɔ i y'a dɔn o ma se k'an kisi kurantigɛ banbali ma o kurantigɛ hali n'a sɔrɔla dɔɔni ɲɛ b'a la kɔsa ninnu na wa halisa min ye bana in ye k'a yɛrɛ a ɲɛ ka ɲini kosɛbɛ n'a ɲɛ sɔrɔla fura jɔnjɔn min n'o kan ka ta k'a sɛgɛrɛ walasa bana in bɛ se ka kɛnɛya cogo min na k'a kɛ bada ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a bɛ faamu cogo di min ye énergie ye a bɛ wari minnu sɔrɔ san kɔnɔna na a n'a bɛ musaka minnu ta ka ɲɛsin a ka degun lawaleyali o furakɛli ma o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ gafe ye bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ min galama wa min ye fasirikɛla ye a taara misali ta Côte d'Ivoire jamana kan ani Sénégal jamana ko n'i y'o jamana fila ta ni ka u ka taabolo lajɛ k'u ka kuranko lajɛ ale m'a fɔ k'u ka kuranko ko bisi baasa t'a kɔnɔ koyi ko nka k'a sigi bɛ sigikan cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen lajɛya k'a bɛ kɛ sababu ye ni anw ka énergie jumali n'u ye olu ladegi a bɛ kɛ sababu ye min ye gɛlɛya caman ye a ka se ka pan o dingɛ caman kunna wa n'i y'a lajɛ min ye baarakɛlaw ka sarako ye ka taa se taji min n'o bɛ don mansinw da walasa jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran sɔrɔ o fana bɔlen ko ye ni mansin ninnu n'u tiɲɛna wulikajɔ minnu bɛ sabati équipe de maintenance mɔgɔw fɛ walasa mansinw olu ka banaw bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛ ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ gafe ye ka fɛsɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama a taara misali ta cɛkɛda fila kan tuguni min ye Orange Mali ye ka taa se Malitel ma nin cɛkɛda fila ko sanga n'a ka waati u kɔni b'a la ka gafew de dilan baara minnu bɛ yen musaka minnu b'o sɔrɔ san kɔnɔ ani o bɛ musaka ninnu don wulikajɔ minnu dafɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛsɛ malidenw b'a faamu sa nin kɔni nin de ye anw ka kiliya ye nin de b'an bolo bi wa ni gɛlɛya de b'anw da la an sera ka nin de fana ɲɛnabɔ wa n'i y'a lajɛ bi ko énergie n'i y'o misali n'i ko k'i b'o lataama énergie jumali kan bi k'i tɛ se ka i sɔnni sigi foyi kan bawo min ye abonnéw ye compteur prépayé bɛ minnu bolo ani compteur conventionnel nin bɛɛ lajɛlen hakɛ k'a dɔn tɛ min ye ɲɛmaa ye k'a kan k'i ɲɛsin nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen de ma n'o ɲɛdɔnna gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn taji hakɛ min n'o bɛ jɛni o bɛɛ lajɛlen ka fɔ maaninfinw ye sɛbɛnfura dɔw kɔnɔna na n'aw k'a ma ko rapport n'o fana wulila ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye énergie jumali ye min ye tile o tile a bɛ miliyɔn hakɛ min ta k'o do taji dafɛ walasa jamanadenw ka se ka kuran sɔrɔ k'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ko ɲɛfɔli de kan ka ta ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ bɛ wuli o ɲɛ ti fɔ ayiwa n'o ma ɲɛfɔ wa bana banna i ka bana tɛ kɛnɛya dɛ min fɔ sisan ça c'est tellement simple compteur conventionnel den joli bɛ yen voilà PPP den joli bɛ yen saa kɔnɔ nin dun in ni nin dun in ni nin dun in olu de bɛ kuran sara olu de bɛ kuran sara walima joli t'a sara branchement joli bɛ nin kan sɛbɛnnikɛla kuma bɛ nin bɛɛ kan branchement joli bɛ nin kan yanni diɲɛ bɛ wuli i t'o dɔn non n'o fana ma kɛ tout ça c'est fait exprès bana in tɛ se ka kɛnɛya mais énergie b'a la dɛ mais an yɛrɛw ka maa caman b'a la dɛ siga t'o la taa sugu kɔnɔnaw na taa quartier dɔ la branchement sigi dɔ bɛ yen i m'a ye tun sanga n'a ka waati tasuma bɛ bali ka mais non bon ça c'est pour branchement anarchique un état sérieux pour que l'état soit sérieux il faut revenir à tout ça k'a bɛɛ tigɛ ka bɔ yen kelen un à un ka bɛɛ lakodɔn jamana ti dilan nin kɔ o awɔ mɔgɔ ɲɛda lajɛ tɛ jamana non solution t'a l'o kɔ naam min ye EDMSA ye k'a yɛrɛ ka bana a bɛ a fura dɔn ale min b'a la ka sɛbɛnni kɛ n'ale a ka daramɛ ye ko jɔn ko ala nin y'ale ka hakilinaw ye min ye énergie ye k'a kan k'i sinsin taabolo minnu kan an da bɔla ka to fɛn minnu na sisan n'a kan ka ɲɛfɔli k'o kan sanga n'a ka waati gɛlɛya minnu b'a da la k'olu maana o fana mana bɔ yen a bɛ musaka min sɔrɔ san kɔnɔ walima kalo kɔnɔ o ka ɲɛdɔn wa musaka ninnu mana sɔrɔ fana a bɛ don dépense minnu dafɛ o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ maaw ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye équipe de maintenance ye maa minnu bɛ yen ni degun ye mansinw sɔrɔ n'olu kan ka wele ko i bɛ taa sɔrɔ jamana wɛrɛw kɔnɔna na tɔrɔmɔɲɔw de bila an bɛ kɛrɛfɛ waasa baw kuran bɛ feere hakɛ min na ka di maaw ma o hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o de kɔnɔ bon n'i y'a dan ne ma jamana bɛ énergie privatisée de an m'o dɔ kɛ ka kɔrɔ wa o ma sira sɔrɔ o mais a ma sira sɔrɔ c'est parce que c'était pas totalement fait parce que n'an ye kow ta k'a dulon ɲɔgɔn na c'est à dire que n'o tɛ a dɔ kɛla a ma sira énergie filɛ nin ye u k'a ta k'a di opérateur damadɔ ma parce que bɛ n ka wari sara walima n b'i don kaso la awɔ c'est simple ayiwa jamana b'i jɔ hakɛ min na jamana kan ka min kɛ o k'o fɔ mais u k'a di maa ma minnu bɛ se k'a gérer des opérateurs économiques par exemple baara banna ayiwa énergie u b'a tilen sisan kak ayiwa
min ye énergie jumali ye n'an ko a ma ko EDMSA a ka banaw de kɔni fura fɔlen filɛ nin ye fasirikɛbaa fɛ maa minnu bɛ baara kɛ ni mansinw banna n'o ye équipe de maintenance ye olu kalan ka ta ka ɲɛsin u ma énergie yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ san kɔnɔ a ka ɲɛfɔli kɛ o kan wari ninnu bɛ don musaka minnu dafɛ a k'o pereperelatigɛ di jamanadenw ma waasa an ka danaya o ka se ka kuraya a kan n'o ma kɛ hali jamana min ye a ka darama ye a ko nafolo jamana bɛ y'i jɔ nafolo min kɔkɔrɔ k'o ta k'o d'a ma n'o ye dɛmɛ ye an ko a ma ko subvention k'o de kan ka jɔ o kan ka jɔ pewu énergie ka jɔ a yɛrɛ kolo la bawo min ye courant ye a kan ka di prix min na subvention in bɛna jɔyɔrɔ min ta dɛ o de kan ka jate minɛ prix ko in kan kilowatt la. Bakasiriki, si on veut vraiment avancer, an mago bɛ courant na. Courant ka bɛɛ bɔ, courant ka bɛɛ nafa. Bakasiriki, faut que courant fana bɛ min di, o ka kɛ ko sabatilen min di min ye badabada ye. Maintenant on met le prix. Mais comment le faire? Ko hakili de kan ka caga bɔ ka so. J'ai jamais été dans une école de gestion. Mais ce pays-là, je peux le gérer. D'accord, je peux pas gérer. Je peux pas gérer. Mais je peux être un conseiller. Un conseiller où? Mais chez Assimi Goïta, la porte est fermée, tu t'as reçu. Mais Assimi Goïta, ni matin, mais ça va pas. Il va s'y gagner, il va s'y gagner, tu t'as reçu. Non, tu t'es bougé. Non, au panier, tu t'as reçu. Et qu'on va faire que Dominique a fait. Eh, Allah. Ça, on n'a pas besoin de grandes écoles pour la gestion de ce pays-là. Nous, on fait où? Non. Aïba, donc, nous, on va faire aux grandes écoles, nous, kata kalambaw kɛ kana kanawati baw do ka vesi baw do k'u sigi o caman bɛ a dolen b'u kunkolo la dɛ ko ni tubabu ta o tɛ kɛ fɛn ye o fana sɔnn'o ma. Moi je te donne un exemple concret. n m'a fɔ n ko président Amadou Toumani Touré a ma kalan mais tous les chefs d'état minnu dɛmɛna an ɲɛ a bɛ kalan ne kun do ka tɛmɛ k'o ma kalan ye kana siga faire une comparaison entre les gestions gestion lajɛ dɔrɔn bon voilà. C'est-à-dire tu n'as pas besoin d'une grande école. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ min nɔfɛ dɛ o de ye mana jamanaden ta k'a bila wo da la a bɛ dumuni de kɛ yen mais n ko de ye gɛlɛya ye dumuni man ka kɛ o bɛ kɛlɛ cogo di wa in bɛ yen de nɔfɛ o bɛ kɛlɛ cogo min n y'o de f'i ye l'EDEM là prenons l'exemple sur l'EDEM compteur joli bɛ yen o da dɔnnen don wa o ma dɔn mais ne ko ɲininka o bɛ dɔ de f'i ye alors sinon a da yɛrɛ yɛrɛ ma mais aujourd'hui là il faut procéder à la vérification à l'identification des compteurs c'est tellement simple a banna adamaden da sera ka compter k'o da dɔn kuma bɛ compteur ma wa mais non ou bien la solution fɛn ye min ye i b'a dɔn courant tigɛ fa bɛɛ fɛ bɛɛ kana compteur ma. Maaw bɛ taa ara minɛ wa. Dans chaque commune, dans chaque quartier, tu vas acheter ça en 2 jours, 3 jours, il va identifier Kaba. C'est tellement simple. Non, quand tu veux avancer là, il faut faire des trucs sérieux. Il faut imposer certaines choses. Jamana tɛ jɔ ni ɲɛda lajɛ ni ye maanifu ɲɛda lajɛ fɛn do fɛnw bɛ fɛn tɛ se k'o kɛ. Nganamu min bɛ nin ko ninnu siyɔni min bɛ nin ko ninnu Boubacar i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u b'a ko kalama u t'a gundo fɔ diɲɛ kɔnɔ a tɛ fɔ. Ni wo sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'Inter de Bamako kɔnɔ a k'a Darame a ka fasiri don. Fasiri ne bɛ bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 254 n da ye n ka dugu ye n bɛ se ko la nka maa min mago t'a nin na n di si nin na o b'a sago n'a dungɔ fɔ ka taa lahara Boubacar i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Choguel ko kɛla Mayiga premier ministre kɔrɔ Boubacar i k'a dɔn nganamu barika bonyanen bɛ kuma caman fanga bonyanen bɛ min ni sen caman d'a la Boubacar sabula kɔsɛ in na kunnafoni dɔw kɔni bara ka banamini fa bɛɛ fɛ u bɛna Choguel wele min ye sariyatigiw ye kelen bɛ k'u kanbɔ a nɔfɛ Boubacar k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw kunnafoni dila dɔw Boubacar sabula olu kɔni bara ka nin kunnafoni in jɔri sɛbɛnnikɛlaw ko olu ye wuli ka jɔ kɛ ka Choguel ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ka se k'a ɲininka a kuma minnu b'i nɔfɛ ko sariyatigiw b'i nɔfɛ yalima tiɲɛ don wa nkalon don wa Choguel pɛnpɛrɛ pɛ a dama wa ka kumaw fɛ kunnafoniw bara ka min fɔ ko vérificateur général a ye munumunu salo dɔ kɛ AGFO la min ye ka taa primature fana na Choguel Mayiga a nɔkɔrɔ la Boubacar ko a taara bɔ ayiwa fɛn dɔw kan min kɔni ye wariko dɔw ye majɛ ani dafabali dɔw bɛ yen Boubacar nin kuma
minnu bara ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Choguel kɔnɔ a ma fɛn bɔ a fanga na a ma fɛn bɔ a ka kuma na a ka tigelomani a ma fɛn bɔ a la Choguel kɔni bɔ premier ministre ya la Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɔ politique maa don maa tɛ se k'a bɔ politique baara la sabula a bɔra politique baara de la ka na kɛ premier ministre n'a bɔr'o la a bɛ segin i k'a dɔn a ka politique baara la tigelomani Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ka ɲi jamana kɔnɔ nin man ɲi fanga bɛ nin cogo in na fanga man kan nin kɛ i k'a dɔn nin jalaki bɛ yen Choguel kɔni n'a bɔra ale ni Musa mara la e ko da bɛ maa wɛrɛ kun bilen jamana in kɔnɔ politique maaw la de sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen da kɔni kɛra Sewu Musa mara Choguel ko kala Mayiga livre sɛbɛn bɛɛ bɛ maa min na o ye Choguel de ye voilà ni maa wɛrɛ y'a sɛbɛn a bɛ bɔ i da k'a ma bɛn Boubacar sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔw la a bɛ kuma dɔw fɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye dɔnbala kuma ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn kumakan ninnu kɔni ɲini ka kɛ degunba ye fanga in ma Boubacar Sidiki yalima fanga n'a nɔbɔ wa yalima i k'a dɔn wulikajɔ na boloda ka ɲɛsin a ma wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔw kɔni b'u tɛ sɔn don o don Choguel bɛna minɛ dɛ Cour suprême bɛna a wele Cour d'appel bɛna a wele Boubacar Sidiki k'a dɔn nin kelen tɛ ka foyi bɔ Choguel ka nin ka kuma na a hakili sigilen bɛ i ko ŋɔmi yirana mɔden sɛbɛnnikɛla ko vérificateur général ye kuma minnu fɔ Boubacar Sidiki n'o ye majɛ wari dɔ ye miliyari 1 ni miliyɔn 700 n'a kunkan fɛ o don yɔrɔ n'o bɔra a y'o ko fɔ min ye AGFO o ye cakɛda ye ka taa se primature ma i y'a dɔn a ye waati jan kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ gosi ɲɔgɔn na ni ka taa ɲɛfɔ tiɲɛ don wa nkalon don wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛɛ nka min kɔni ye Choguel maa o maa kɔni b'a la a na minɛ min ye sariyatigiw n'a nɔ minɛ sɛbɛnnikɛla k'o caman kɔni bɛ o t'a ɲi ye dɛ o caman t'a ɲi ye awɔ a ɲiw kɔni t'o fɔ fiyewu maa minnu ni maa e bɛ fan jumɛn fɛ e bɛ ɲiw fɛ o bɛ juguw fɛ Choguel ya ne bɛ Choguel ɲiw fɛ a ɲiw minnu bɛ Choguel a ɲiw tɛ minnu b'a fɛ tɛ wa ne b'a fɛ ah ça j'ai pas perdu n b'a fɛ dalu b'o la e bɛ ne fɛ a ye tɛ ne fɛ ne baara kɛ ɲɔgɔn de ye o e bɛ ne fɛ ne m'i ɲininka o la o n ko ka di ye wa n ko man di ye e ko ka di ye ne ko e gɔrijɛgɛ ni a y'a fɔ ne b'a dɔn min bɛ ka na nin kuma la n ko ka di ye ne ɲɔgɔn na kamalenkɔrɔ ko ale ko ne ko ka di ye o kɛcogo ɲuman bɛ i ka mobili de fa u la ayi ka taa jamana ye waraba filɛso la ka t'u ɲɛnama i t'u kan tigɛ dɛ i b'u ɲɛnama de jigin wɔrɔ e fana tu es assassin non mais ne y'o fait ala y'o de dɔn ka sulajɛ sufɛ non tu as l'air trop criminel non cela se fait pas mon cher ne ye sɔrɔsiya in ɲini m'a sɔrɔ ne kun y'a sɔrɔ non a ti d'e ma ne kun y'a sɔrɔ e bɛ bɛɛ fa k'a ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la n tɛ dɛngɛlen taamali de fɛ o de ye n ka gɛlɛya ye n tɛ sira dɛngɛlen fɛ fiyewu bɔ an dala sa e mana kɛ sɔrɔsi e n'i bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ Asimu ta kan i bɛ bɛli falen don bi fo k'o kɛ marabatigɛ ye bɔ an dala i bolo don karamɔgɔ dɔ tugara ni n tɛgɛ don ni sababu bɔ sababu n'o k'a ma ko la sirène la sirène min ye dugu fana a ye Keyita ye nin y'a ka fasiri ye dugu fana ko min ye Jalakɔrɔ sira ye ko an ka taa yen dɛ madame Danbele Madina Sisɔkɔ a wele bɛ kɛnɛ kan ko kura n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ jamana in sira ko zanko samiyɛ min n'an filɛ nin ye o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ hali n'a sɔrɔla Madina yɛrɛ kɛn bɛ ka cɛsiriw boloda ka se ka sira dɔw bɛ yen n'o yɔrɔ ninnu caman cɛlen don min ye dilali ye o ta la k'o yɔrɔ caman sɛgɛrɛ nka halisa a tɔ bɛ dɛ bawo n'i y'a lajɛ sira minnu bɛ yen n'olu ye nafasɔrɔ siraw ye ka bɔ faso Maliba la ka taa jamana wɛrɛw kan o sira damadɔw bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'o an b'u wele ko route nationale u caman bɛ yen u kɛn bɛ nafa ye nka ala n'u sira ninnu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ a taama a kɔni a bɛ ɲini ka kɛ salatotigɛ ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Jalakɔrɔ sira ye a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ sira in kɔni a kuma fɔlen k'a bɛna dilan bɛɛ lajɛlen kɔni kun nisɔndiya la nka bi bi in na e ko a ma ɲini ka kɛ sukokan ye wa bawo min ye nin samu ye samiyɛ o samiyɛ min ye Jalakɔrɔ sira ye i kɔni i bɛ sira in de ye fo n'a sɔrɔ i ka du bɛ yen dɛ hali n'a sɔrɔ i ka du bɛ yen i bɔ ka dugu kɔnɔna masɔrɔ walima i bɔlen dugu kɔnɔ k'i bɛ taa i ka so samiyɛ in na jɔn ko ala i bɛ sɔn ka ala wele ko caman kɛ wa n'i y'a lajɛ min ye quartier minnu n'o ye kin dɔw ye n'o bɛ Jalakɔrɔ yɛrɛ ko fɔ Bangɔni ka taa se Safo ma ninnu bɛɛ lajɛlen sigibaw u kɔni bɛ ala wele de la sa
wasa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u kɔfilɛ u la u ka sarabako la Israel n'a ma dila a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye kɔsada in na miliyari camanbaden min farala ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ min ye dagarantilenw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye jalakɔrɔji sira ye o min n'o kun daminɛna ka tila ka k'u kɔ don a la k'u kan k'u kɔfilɛ jalakɔrɔji sira in na waasa maa minnu n'olu ka duw bɛ yen walima minnu ka sira bɛ bɔ yen fɛ olu ka se ka taa ni ka segin kɛ hakilisigi kɔnɔna na n'o tɛ n'i ye sira in minɛ bi a dingɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ balontanɛ ye jalakɔrɔji sigi la dribbling kɛ i bɛ dingɛw de dribbler a senataama ka fisa ni moto ye a ka fisa ni mobili ye je te jure min ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ min fasirikɛla n'o ye dugu fana Keyita ye a y'a jira k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na min Ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita la o ka waatiw la k'i b'a ye k'a fɔ layirukan caman da la nafolo caman labɔla k'a fɔ min ye safo sira ye k'a fɔ min ye jalakɔrɔji sira ye k'a bɛna dilan kilomɛtiri 56 o dama miliyari 27 o de labɔla jamana wagande kɔnɔna na k'a fɔ k'o na don sira in dilali dafɛ hali sini mɔgɔ t'a dɔn sira in a taara fan min fɛ wa a ye misali ta yɔrɔ min fana kan min ye route de contournement ye ka sira dilan sira min n'o bɛ bɔ Bamakɔ ni fan wɛrɛw cɛ min kɔni i bɛ Bamakɔ cɛci k'a sɔrɔ i ma don Bamakɔ camancɛ la n'an ko ko route de contournement o tun bɛ daminɛ jalakɔrɔji min ka taa bɔ Kayi sira ni ka taa o kunbɛn o ka tɛmɛ ni Nɔnsɔnbugu fana ye i b'a ye k'a fɔ o nafolo fana a k'a kɛla maa min ka waati la dɛ o de ye ministre de l'équipement des transports Zeinabu Diop a kɛra o de ka waati la ko ɲininkali min bɛ kɛ bureau du vérificateur général k'a man ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin nin ministre in ma o waati kofɔlen ninnu kɔnɔna na wa waasa min ye nafolo min n'o labɔla k'o bɛna don route de contournement in na n'o ye kilomɛtiri 56 ye CFA wari miliyari 27 n'o kan ka don a da fɛ ni nafolo yɛrɛ fana bɔla maa caman de ye nafolo in minɛ sa k'u caman bolilen bɛ bi ka taa sigi jamana kɔ kan maa minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔna na yan ni nafolo bɔra olu ka sariya kɔnɔna na k'u ka u to ɲɛmaya la olu de kan ka wele k'u sɛbɛkɔrɔ ɲininka bawo min ye jalakɔrɔji sira ye hakilinajigi o min n'o kɔni n'a a baaraw nun doli a kɛra bɛɛ lajɛlen ma nisɔndiya ye o kɛra san 2017 de k'a fɔ fana san 2017 ka na se kalo 15 ma ko sira baaraw k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ k'a ban ka bɛɛ o dɔw fɔ bi min ye jalakɔrɔji sigibaw ye ninnu kɔni min tɛ gɔngɔn minɛ na ni samiyɛ banna o kɔni o bɛ bɔgɔdoro kan ni ka foroki ni samiyɛ donna nin ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ lasirɛni kɔnɔ dugu fana Keyita a ka fasiri Bagatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛni na min ye Dukure ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bagatigi k'a dɔn fɛn dɔ yɛrɛ kelen b'an kɔrɔ i k'a dɔn maa caman t'a dɔn walima i k'a dɔn u taara ka jateminɛ kɛ wa moteur tulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Likol nana Mali la Bagatigi nin ye kwaji dama min pan nin ye jamana dama min pan ni ka Mali sɔrɔ maa min nana n'a ye a ka cɛsiri ni wulikajɔ a y'a dɔn min b'a la Likol ni ye jɛsɛ n'a ni jamanabaw ta Bagatigi k'a dɔn jamanaba minnu bɛ bolila i k'a dɔn ayiwa min ye moteur tulu ye a ko Irisi jamana b'o la sabula fangaba b'u la nin dulu in ye Irisi jamana ayiwa moteur tulu dilannen ye Bagatigi k'a dɔn ayiwa batonbaw min ye kamiyɔnbaw ye gurupu belebelew ka na se mobili mankanw ani motow ma Bagatigi i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen tulu bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko sabula a yera k'a fɔ masinba minnu bɛ si ka munumunu bi sa kalo 12 kɛ ka munumunu tulu minnu kan ka k'olu la o ye Likol de ye Irisi mana fɛn o fɛn dilan Bagatigi i b'a dɔn k'a fɔ fanga b'o la a ko Mali kelen ka nin sɔrɔ Bagatigi k'a dɔn wa sɔngɔ fana da ka di Likol min ye opportunité et stratégique Bagatigi Mali kelen ka nin sɔrɔ i k'a dɔn a dabɔra a kama min bɛ se k'a to mobilitigiw n'u bɛ ka ayiwa moteur tulu falen mototigiw n'u b'u ka moteur tulu falen Bagatigi u ka se ka nin hakilina in da ni k'a sɛgɛrɛ cakɛda in nana ka dayɛlɛ Mali yɔrɔ caman na Bagatigi n'o tɛ diɲɛ jamanabaw la i b'a ye k'a fɔ raffineries ni ayiwa pipeline ani terminaux Bagatigi k'a dɔn fanga ka bon o la kosɛbɛ min kɔni ye Mali ye
farafina bɛɛ Mali de filɛ ka l'école in sɔrɔ ka tɛmɛ an dafɛ jamana in kan sabula u bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ k'a nɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira jamana yɛrɛ de kan ka fanga kɛsa ka fangaba de di min bɛ se k'a to l'école in walen bɛ sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen na sabula i k'a dɔn ale bɛ se n'i y'a kɛ ka motɛri falen a bɛ kalo dama min kɛ ka sɔrɔ i mugu tɛ motɛri tulu falen na o sɔn o de barika ka bon wa sɔngɔ fana n'i y'o jateminɛ fangaba b'o la l'école Bougazelli i k'a dɔn ayiwa jamana den bɛɛ lajɛlen kan k'i ɲɛsin nin motɛri tulu in ma sabula a dabakuu don min kɔni ye fantan jamanaw ye olu kan ka dɛmɛ Russie man'i bolo don fɛn o fɛn la Bougazelli i b'a ye k'a fɔ o ni barika don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ n'i ye n tɛgɛ don sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn ne ko bala cogo bɛ di Bougazelli n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada Cɛbilen Daramɛ ka journal don nin y'a bɔliko siɲɛ 7,000 ani siɲɛ 300 siɲɛ 5 Bougazelli i k'a dɔn min kɔni ye wulikajɔ ye garde national u ka nin wulikajɔ in kɔni kɛra sababa ye sabula min ye ba joliba ye Bougazelli i k'a dɔn o togoda ka dugɔ min ye sanu bɔyɔrɔ la minnu kelen tɛ ka ba joli ba halaki Bougazelli ka bɔ o togodaw la ka se fo Bamakɔ ya ji in kɔni ɲɛ yɛlɛmana pɔsɔni ani u bɛ produit jugu min kɛ waasa i k'a dɔn ka bɔgɔ ko sanu ka se ka sɔrɔ a la kangari dun dara Bougazelli kangari caman dara dɔgɔkun tɛmɛnen in na Bougazelli a nabuw da k'a ma bɛn sabula maa minnu kelen bɛ k'u ban diɲɛ fɛn bɛɛ ma ko fo sanu bɔ ka dugukolo halaki ka ji halaki Bougazelli k'a dɔn nin ko in kɔni fɛn o fɛn n'a dabɔra Mali kɔnɔ olu an b'a fɔ de ko maa tɔw tun bɛ tulonkɛ la Bougazelli min ye groupement tactique d'intervention taama garde national du Mali min ye juillet tile 21 ka taa bila tile 23 la tile 2 in na Bougazelli k'a dɔn daragi a 200 y'a dɔn daragi ye machine minnu jogolen don ɲɔgɔn kan n'u bɛ ji logoba u bɛ ji logoba ka logoba ka bɔgɔ ko nka ji logobali dama tɛ dɛ produit wɛrɛw de b'u bolo minnu bɛ k'a la Bougazelli jɛgɛ dama tɛ dugukolo min ni sɛnɛ kan ka k'o la a b'o halaki k'o ta ban Bougazelli sɛbɛnnikɛla ko min ye daragi 200 u y'o de dasi k'a walaki ka bɔ yen minnu mana walakili ma i k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen kari-kari ka taa da sabula kangari dar'u ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ nin yɔrɔ in na janko samiya donda in na u bɛ waati dɔ ni waati dɔ fɔ mɔgɔw k'u yɛrɛ janya min bɛ se k'a to ayiwa sɛnɛko ani hakilina wɛrɛw bɛ se ka ɲɛ cogo min nka sanuko Bougazelli i k'a dɔn n ka kɛ nafolotigi ye joona o kɔni de kɔni gɛn bɛ balawu da ye an ka cikɛ bugu fiyew bɛɛ bana cikɛ ma bɛɛ ko sanu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ ni ko olu lakali min ye Ahmed Jakite ale tun bɛ jaw la Gibson control ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la Boubacar Daba Tunkara i k'a dɔn kunnafoni laseli tun b'an bolo sini an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ k'olu lakali Gibson baara ɲɛna wa salam